kalo tile 13 san 2020 aw minnu b'a filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an b'aw fo danti foli min na ni y'a ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan a y'aw bisimila. A bɛ tile damadama bɔ bi an ka wolomasiri tabɔ olu bɛ yala la Somadugu ale kɔnɔna la walasa ka maramafɛntigiw ni ka olu ka dankari olu la sa ni yɛrɛ yala in yɛrɛ sa a bɛ dugu min yɛrɛ ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye Jalodugu ye. Jalodugu ale bɛ Somadugu ale ni wa o furancɛ la nin bɛɛ lajɛlen o bɛ Seware mara o de kɔnɔna la ni banbagaci ninnu yɛrɛ sa u tun kelen bɛ ka bingani wale ta ka nin dugulamɔgɔ ninnu ka u sɛgɛrɛ wa u ka bingani ninnu kɔnɔna la sa u ka bolimafɛnw i b'a sɔrɔ an ka wolomasiri tabaw olu ka bolimafɛnw de bɛ u bolo o de kɔnɔna la sa nin dugulamɔgɔ u ye an ka wolomasiri tabaw ni ka u ladɔnniya o de siratigɛ la sa an ka wolomasiri tabaw taara ni ka taa dankari u la a yirala k'a fɔ ko maa caman o bɔnɛna u ni na ani u ye u ka maramafɛnw ni ka olu fana minɛ u la a yirala ka fɔ tuguni fana ko ni banbagaci ninnu u ni an ka donsow fana tun bɛ kari ɲɔgɔn na kuma caman u ka kungo kɔnɔna o la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ maa caman o tun bɛ ka i hakilina fɔ kabini Sumela Sise ale nana wagati min na ko a ma an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye k'a ma o fo a ka wale ɲuman na o kɛra waleya sa waleya min ni a digira maa caman na an bɛ o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la wagati min na ja Sumela Sise ale kɔnɔta bɛ a kɔnɔ Sumela Sise a ye nɛgɛjuru sira ni ka o ci an ka jamana ɲamakɔrɔ ma sa n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye kari tɛmɛnen na a kelen k'a wele wagati min na a ye a ɲininka a fari o taabolo la ani ka tila tuguni ka foli k'a ye ani bonyamasegin k'a ye a ka labilali o kɔnɔna la. Kunu tilelafanatɔw dunnen kɔfɛ wagati min na sa ni a bɛnna Octobre kalo tile 12 ma san 2020 a tun gɛlɛyalenba don sanfɛ kalanso maaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya na minnu bɛ kulu sanfɛla la ni o lakɔliso bɛ wele ko UG yɛrɛ sa ale bɛ Balabugu bɛ an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ ni lakɔliden ninnu u karila ɲɔgɔn na nka maa dɔ kun min ye u se ɲɔgɔn ma a kɛra sababu ye ka maa caman o sɛbɛkɔrɔ jogi maa min bɛ t'i jɔ maa 5 o bɔɲɔngo la ni lakɔliden ninnu yɛrɛ maramafɛn caman tun bɛ u bolo dɔw bɛ taa marifa la a dɔw yɛrɛ bɛ taga bese la fo ka taa se muru olu ma u ye ɲɔgɔn sɛbɛkɔrɔ jogi ni a ye sɔgɔmada in na yɛrɛ a yirala k'a fɔ ko maa kelen o bɔnɛna a ni na. Karisu ka dugu jɛ kunu tɛnɛ Octobre kalo tile 12 la san 2020 cɛ fila olu de ye u yɛrɛ faga ni ka u fili an ka jiba la sa n'o ye 3e pont n'ale bɛ wele o la sa a kɛra sababu ye maa min yɛrɛ bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Yakuba ale ni Buhari ni cɛ fila de ye u fili an ka pont sabanan o ji la sa a ma fɔlɔ yɛrɛ n'o ye Yakuba ale ye ɲare fura maaw olu ka wari ɲɛnabɔ la o ye sa an ka ɲininkaliw kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko nin cɛ in yɛrɛ k'a si bɛ t'i jɔ san 40 o bɔɲɔngo de la a wagati la sa yana k'i fili ji in na a ye a muso fila ni ka olu wele k'a fɔ olu ɲɛna ko u ka u hakili to u ka denmisɛnninw na ko k'a sababuya kɛ ko ale bɛna taga dugutaga la dugutaga min yɛrɛ sa ni a tɛ se na segin ka bɔ a dugutaga la a y'u wele su nɛgɛ kaɲa 2 o wagati la sa o y'a sɔrɔ dugu o tilala ni maa ninnu u ye sapeur-pompier mɔɔw ni ka u wele sapeur-pompier mɔɔw bɛna wagati min na sa u nana sɔrɔ ko cɛba in ko a y'i yɛrɛ fili ji la yana k'i yɛrɛ fili sa a ye a ka bolimafɛn ɲumanba in ni ka o jɔ n'o ye RAV4 ye k'o jɔ yɔrɔ jan fɛ ani a kanafiniw fo ka taa se a ka telefɔniw ma ko olu bɛɛ lajɛlen ni ka o bila mobili o kɔnɔna la sapeur-pompier mɔɔw olu nana wagati min na u nana ka na a ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ o ɲɛ ma se ka da a kan o de la u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ nin tile damadama ye ni ka a bila ko tagalen ɲɛfɛ k'u bɛna tila ka a su ni ka o ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ma se ka dɔn ni maa fila ninnu u ye u yɛrɛ fili ji la kun min na nka an ka ba polisilakaw n'o ye 13e arrondissement maaw ye ale commissaire y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni ko a ko kɔni ko a ɲagami bɛ a la ko nka k'a ko mana kɛ cogo cogo ko ale bɛna a ko ni ka a da kɛnɛ kan.
an bɛ taa kokan kibaru la an bɛ taa laginɛkaw olu fɛ yen nɔ sa tile 6 de bɛ laginɛkaw ani u ka jamana ɲɛmaa kalafili o cɛ sa min ni o maa bɔta ye Alpha Condé yɛrɛ min sa ni ale kelen don k'i kan bɔ jamana ɲɛmaa kalafili o nɔfɛ u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛ ni o bɛ wele ko Front National pour la Défense de la Constitution olu minnu yɛrɛ tun ye san kelen bɔɲɔgɔn kɛ sa minnu n'u tun bɛ ka Alpha Condé ka fanga ni ka a kɛlɛ ka o kɛ walasa a ka se ka bɔ fanga la cogoya min na u y'a yira k'a fɔ ko u ka san kelen o kɔnɔna la sa u ye wulikajɔ minnu kɛ k'u ka maa 90 bɔɲɔgɔnko ko o de bɔnɛna a nin na u ka finitigilakaw olu fɛ sa nka u ka jamana marabagaw u ye nin kuma ye ni ka a galontigiya Congo Brazzaville kaw olu fɛ yen nɔ lakɔliden miliyɔn 1 ani buruburu 3 bɔɲɔgɔnko olu de ye lakɔli taga ni ka o daminɛ u ka dugu o kɔnɔna la kabini kunu tɛnɛ octobre kalo tile 12 san 2020 lakɔlita min yɛrɛ sa ni a bɛna tali kɛ san 2020 ka taa se san 2021 ma ni lakɔliden ninnu u ye u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka sababuya kɛ kalo 7 bɔɲɔgɔnko u bɛ sokɔnɔ la u tɛ ka taa u ka lakɔliso olu kɔnɔna la ka sababuya kɛ coronavirus ale bana ko ye nka u y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya kelen bɛ u kan sa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ko de ye u ka bolimafɛn ko o gɛlɛya ye ayiwa an balima mali kunnafoni.net jabarani lajɛ wa ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la mali kunnafoni.net ale jabarani kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw kana to ka ɲinɛ dɛ a ye to aw ka an ka video a ko u aimé aw ka tila k'aw abonné an ka page Facebook ani an ka page YouTube kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ